o tigila maa bi sa bada a tɛ sa fantanya no a tɛ ko la a da yɛlɛmɛ la bada ne seko de ko ten mɔgɔw k'a kɔrɔbɔ ni nkalon don k'an wele. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم فأما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni an sigilen an ka juma tafsiri kɛnɛ kan tafsiri min bɛ kɛ juma o juma magazine di Mali TV kan ni o bɛ lase aw badenkɛ Abdurahmane Jɔkolon Konate n'u b'a wele ko Seko bi an bɛna wuli kuranɛ suran filanan n'o ye suratu Bakara a aya 141 la n'a bɛ fɔ fɔcogo la ko a verset 142 kelen Allah subhanahu wa ta'ala ko ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim sayaqulu sufaha'i minan nasi ko mɔgɔw bɛna fɔli kɛ kabini mɔgɔw rɔ nalomaw la ma wallahum an qiblatuhum allati kanu alayha ko mun ye ninnu yɛlɛmɛ ka bɔ u ɲɛsin fa fɛ u tun ɲɛsin ni fa min fɛ kul ko Muhamadu a f'u ye lillahil mashriqu wal maghribu ko kɔrɔ ni tilebi ko o tigi ye Ala de ye yahadi man yashau ila siratil mustaqima ko Ala bi maa kana ka taa sira tilenni kan maa min n'o y'a ja bon ni aya in sababu nusulu min b'a la walima bamanankan la jiginkun min b'a la Alakira sallallahu alaihi wasallam an y'a jira k'a fɔ dinɛ nalen yani yamaruya kelen ka kɛ ale tun bi jɔ k'i ɲɛsin Zulzalem Misiri ma n'o ye Baitul Muqaddas ye bon yahudiyaw ni dinɛ wɛrɛ mɔgɔw ka lagosili k'a fɔ ko Muhamadu bɛ fɛ k'an ta in na degere k'e ma ye ko an b'a kɛ cogo cogo k'a fana b'o kan wa donc Alakira sallallahu alaihi wasallam a tun bi kurun a dusukun tun bɛ kurun a tun b'a fɛ ale fana ka bila cogoya dɔ la donc Ala nana yamaruya di min kɛ ko a k'a ɲɛsin Makan fa Alikaba fa ma donc mɔgɔ dɔw ko Muhamadu yɛrɛ ta nin ko don o don ko a bɛ k'i yɛlɛmɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ Ala de ko la sa ko nalomaw de bɛna fɔ ko mun y'a to ninnu y'u yɛlɛmɛ ka bɔ u ɲɛsin fa fɛ u tun ɲɛsin bɛ fa min fɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko wa kazalika ko a b'o cogo la ja'alnakum ummatu wasto ko an ye silamɛw an ye aw kɛ jamakulu dɔ tilancɛ camancɛ ye litakunu shuhadai ala nasi mun kosɔn aw ka kɛ seere ye mɔgɔw kan wa yakunu rasulun alaykum shahida ciden fana ka kɛ seere ye aw kan wa ma ja'alna li qiblatu lati kunta alayha ko an ma ɲɛsin fa min ne e tun b'o kan an ma kɛli kɛ o la ila li na ala man yatabi a rasuluhu ka i ɲɛsin fa in fale ka ɲɛsin fan wɛrɛ fɛ k'an b'o dabɔ dɔwɛrɛ kama wɛrɛ f'an k'a dɔn mɔgɔ min bɛna tugu i kɔ kumaba de bɛ yan parce que mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ o bɛ don ko rɔ nka ni a fɔra ko ka yɛlɛmɛ dɔ kɛ yɛlɛmɛ in bɛ gɛlɛya o tigilama ma mais pour que ka examen kɛ ka i ka jama dɔn o ye yɛlɛmɛ o y'a to bamananw b'a fɔ ko yɛlɛmɛ bi ŋɔmi mɔ ko takula banna o ma parce que yɛlɛmɛ de senfɛ i bɛna mɔgɔw dɔw ka kuma juguw ni fɛnw mɛn donc Ala ko i ɲɛsin tun bɛ fan min fɛ k'i bɔ ye ka i ɲɛsin fan wɛrɛ fɛ k'an b'o dabɔ dɔwɛrɛ kama fo an k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛna sɔn ka tugu an ka ciden kɔ mimman yankalibu ala akibihi ani mɔgɔ minnu bɛ segin u kɔ n'olu tɛna sɔn parce que dɔw bɛ yen n'olu donna ko rɔ dɔrɔn ni fɛn dɔ nana u b'a ko k'an kɔni tɛ sɔn ninnu ko ne yɛrɛ ɲɛna ko Ala ko don wa in kanatil kabiratu ila ala lezina hada ko yɛlɛmɛli ni ka bɔ o ɲɛsin fan fɔlɔ ma ko tun bonyana ma caman ma fɔ Ala yɛrɛ ye maa minnu kana wa ma kana laha liyudi'u imanukum ko Ala ma kɛ k'a bɛ maa si ka danaya can inna laha binnasi raufu rahim ko Ala a ka jɔnw ye hinɛ b'a don makari b'a don Allah subhanahu wa ta'ala taara ɲɛ suratu Bakara aya 143 ka wuli o la kadi nara ta kalibu wajihaka fi samai ko Muhamadu tiɲɛ yɛrɛ la anw ɲɛ b'a la e ɲɛ bɛ ka munumunu sanfɛ i ɲɛ bɛ ka yɛlɛmɛ sanfɛ o yɛlɛmɛ an b'a dɔn o kun ye i b'a fɛ ɲɛsin fan de ka k'i ye Ala ko la fanuwaleika kiblatu tardɔha ko an bɛna i ɲɛsin ka taa fan fɛ i yɛrɛ bɛ jɛni fa min ye
fa wale wajhuka shatral masjidil haram ko kuma na bete inyesi kata masjidil haram monoe alkaba fai wa haisu ma kunta fa wullu wujuhakum shatrahu ko amana ke jiya yoro ko aka nyesi alkaba fam ore atu mo munu me magani koro che olubi joku nyesi klebi fe munu ba ni ba che olubu joku nyesi kenya kafe imana ke fa o fa awre bi joka anyesi alkaba famu koron koro ye bamanangaro dro nyesi fa bon kle bo fa ko ma an fe an alkaba ba awni kle bo fa che donc ni ya fo ko koro mo chama hakilla ko kle bo fa no te koron koro dro nyesi mi ke fa mi fe donc ko imana ke je yoro aw ya nyesi kata o yoro mu Allah subhanahu wa ta'ala ko wa innal lezina utul kitaba ku ka do ko anye kitabu di mo munumo la ya alamuna annahu li haqqu ku ba don ka fo e muhammadu be tabulu mununga ani ke wale mununa ko lu ye tiaye min rabbihi ka bo imma yoro wa ma Allahu bighafili amma yafalu ya amaluna ko nga alama ke nyene mbaye au ka barake tawko wala in ataita allazina utul kitaba ko halni ye dili ke kitabu jigina mamunun ka ko halni ye dili ke umo bikul ayatin tamefiya kelengele bela ma tabi'u kiblatu ka kutna tugu enye simfainko wa ma anta bitabi'u kiblatuhum efanentina songa tugu unye simfako wa ma badohum bitabi'u kiblatu bado ko awdotna tugu donye simfako wala in ataba'ata ahwahum konga muhammadu ni tugura unni dongoko min badi ma ja'aka minal ilmi fen ko fe doni nale imo innaka izan lamina zolimina ko ma iye tonyol iye yere puntonyolai Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma me yoro min kan ni fendo fore ye ko je aka fo ko karsani ko ke chugo ya ni masika klochi ni fenwore kana ebo itainga halni mado nana ka bi fedo masri nyekoro dija dalu bangni irale la kaba to o kan me o yoro re bi ma chama jebi iba soro mo be to yeleme na do bi kuma do fo aba fo bi ka fini sina bi na fo ka jira bo o chugo ya la mo ka la nyun soro mani Allah subhanahu wa ta'ala ko allazina atainahumul kitabi ko mo munu me nanye kitabu dumo ya arfunahu kube muhammadu don kema ya arfuna abna'uhum ina fo bude do chumi wa ina farikun minhum ko nga mogo do rebula la yaktumuna al haqu ulube tiadugo wa hum ya'lamuna kasro badon ko muhammadu ko ni ho tiadu al haqu min rabbika ko wani min folen fliyeni am meka munun fo kana seni yoromo ko munun folen ye ko tiare do ka boy mayro fala takunna minal muntarina ki kana siga la fiu kana ke siga bai mo siga puma nugulenga na isiga ola wal kull wajhatu huwa mawalaha ko jamakulu kele wala au kele au bena ka nyesi fando fastabiku li khairati ko ay nyugon dan hera bara kelila aina ma takunu amana ke yoro yati bikum lahu jami'an kamana ke yoro Allah subhanahu wa ta'ala abise ngana na be inna allaha ala kulli shay'in qadiru kikado Allah sala abise fen kelingele bela o koro fen be se bay wa mina haisu karajita ko ibe bo fami ve fa wallu wajhu shatr al masjidil haram imana bo fango fanve ika batola ki ko ngi nyesi al kaba famu wa innahu la haqqu min rabbika ko de tiaye ka boy mayro wa ma Allahu bighafili amma ta'maluna ko alati nyina fiu ika barake tawko Allah subhanahu wa ta'ala ko wa haisu ma kuntum fa wallahu wajhukum kamana ka yoro aya nyesi shatrahu afamu la alla yakunu linnasi alaykum hujjata mungoso akake daluye mogo abulu mogo kan ila lezina zolamu fona kara mawe minhum ula fala takshawhum ka kana sirawnye wakshawni ayasrane alarenye wali utima nimati alaykum mungoso anga neme udafa akan wala alakum tataduna mungoso awbina kana ne ala sona ma amina bi tafsiri joya inshallah juma wara amina wuli qur'ane sura flana ino suratu bakara aya kemeni biduru nayi no wuli yoro e kema arsalna fikum rasulan minkum
i n'a fɔ an ye ciden dɔ ci ka aw la cogo min na ka bɔ aw yɛrɛw la ni ala sɔnna juma nata an bɛ wuli ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu sɔɔni an bɛna don an ka sogo kibaruyaw kɔnɔ nin y'an doni ye an ka sogo kibaruyaw kɔnɔ sogo kibaruya minnu ni juma o juma ni tafsiri banna n'an bɛ olu lase aw ma an balimamuso b'an kɛrɛfɛ n'o ye Mayimuna Tɛnɛ Danbɛlɛ ale bɛna sogo lɛtiri minnu cira wala kibaruya minnu sɔrɔla ale bɛna olu ɲɛfɔ an bɛ se ka minnu jaabi a la ni ala sɔnna an b'olu jaabi Mayimuna assalamu alaikum. Wa alaikum salam karamɔgɔ aw bisimila magazine di Mali filɛbagaw ni y'an dontɔ ye an ka sogo kɔrɔfɔ kɛnɛ komi an y'a fɔ a ye cogo min an ye lɛtiri caman sɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ b'an fɛ yan nɔ an bɛna kuma d'a ma a bɛna olu jaabi ninnu d'a ma salamu alaikum karamɔgɔ. Wa alaikum salam Mayimuna. Ni ala sɔnna ma sogoko yan'an ka don a kɔnɔ an bɛ conseil dɔ di mɔgɔw ma sogo kibaruya la parce que bi na mɔgɔ sogo kɔrɔfɔlaw ka ca mɔgɔ caman fana bɛ yen o b'a miiri k'a fɔ sogo kɔni kɔrɔ tɛ ko gɛlɛn ye alors que mɔgɔw kana tulonkɛ sogo la ni tulonkɛra sogo la i tulonkɛra i yɛrɛ la an y'a fɔ depuis émission daminɛ la wala kira sallallahu alaihi wasallam ko sogo ɲuman k'o ye nabi ɲumanya tilayɔrɔ 46 n'a ye fɔ cogo wɛrɛ la 46% de nabuwa donc yɔrɔ wɛrɛ a ko nabi ɲumanya tɔ bɛna to mɔgɔ ɲuman bɛ sogo ɲuman kɛ o fana b'o lakali mɔgɔw ye donc sogo tɛ tulonkɛfɛn ye dɔw bɛ olu bɛ sogoko kɛ dɔrɔn ka i yɛrɛ hakilina fɔ sogo misali bɛ komi dɔkitɛriya fura dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ bana dɔw furakɛ nka a nacogo wɛrɛ la a bɛ se ka tɔɔrɔ se donc sogo kibaruyaw b'o o cogoya la mɔgɔw kana sogoko kɛ yɛrɛsagokɛ ye Mayimuna an tun b'o dakurunya damadɔ de bila kumaw ye sisan n'a y'a sɔrɔ lɛtiri minnu b'i bolo i bɛ se ka olu fɔ. An ka maa fɔlɔ ale ye cɛlamɔgɔ ye wa jara don ale ko ale sogora k'a ye ale y'a muso furusa. Mayimuna jara so kɔnɔ jara wa bien kɛnɛmɔ jara. An ta kɛ kungo kɔnɔ jara ye. Ka i sogo k'a ye i muso furusa o ye kɛ n yɛrɛ la yɛrɛ mais an b'a yira an balimakɛ sina in na k'a fɔ mɔgɔ min n'a sogora k'a ye k'a y'a furumuso furusa n'a y'a sɔrɔ mankan caman bɛ ani muso in cɛ kɛnɛmu bon ale nana sogo k'a ye k'a ye muso furusa o b'a yira k'a fɔ furu in kanuɲɔgɔnya bɛn bɛna don u ni ɲɔgɔn cɛ mais ni kɛlɛ t'a ni muso cɛ kɛnɛ kan fiyewu fo ka sin ka bali ka sogo ten k'a ye k'a y'a muso furusa o b'a yira k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛ jɔyɔrɔ min na a ka jɔyɔrɔ bɛ sɔn ka pɛridi a bolo misaliya la n'a nana sogo mɔgɔ min sogora ka ni sogo fasaw kɛ n'a tigi ye commerçant ba ye n'i ma jija a ka nafolo bɛ tiɲɛ a bolo n'a y'a sɔrɔ a tigilama yɛrɛ bɛ minisiriya wala faama jɔyɔrɔ la a ka fanga o bɛ sɔn ka tiɲɛ a bolo mais mɔgɔ min bɛ yen ni fantantɛgɛjɛ don kɛcogo si t'a bolo ale nana sogo k'a ye ko ale y'a muso furu sa fantanya sababu la o b'a yira k'a fɔ o tigi ka sɛgɛn bɛ ban pewu o bɛna fɛn sɔrɔ k'a kɛ nafolotigi yɛrɛ ye nka ka dɔ wɛrɛ fara o kan mɔgɔ min fana bɛ yen ni ale muso dɔmɔdɔ b'a bolo nka a nana sogo k'a ye a muso kelen bɛ yen a n'o bilara ɲɔgɔn na a y'o furu sa o b'a yira toujours ani dɔ in man ja ɲɔgɔn na mɛ o tɛ kelen o b'a yira n'a y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ sɔrɔda minnu b'a bolo sɔrɔda nin dɔ bɛna pɛridi a bolo k'a to dɔ ninnu ye Mayimuna o tun ye dakurunya damadɔ ye jarakɛ nin ka sogo kɔrɔ la. N'a sɔrɔ waritigi kun don a sogora ko ale kun ye waritigi ye mais a fantanyana a y'a muso furusa. Bon n'a y'a sɔrɔ nafolotigi tun don ale kɛnɛ kan a fantanyana wa ou bien a nana nafolotigi don kɛnɛ kan mais sogo la a nana ye ale fantanyana fo a y'a muso furusa o tɛ fantanya fɔ nka sitana bɛna don a n'a muso cɛ bamanankan la keleya bɛna don a n'a muso cɛ a hakili bɛna fantanya kɛnɛ kan n'i ma jija furusa bɛ sɔn ka bɔ a la o y'o kibaruya ye. An faamuya sɔrɔ an ka maa filanan ale sogora ko a sinamuso ye poison k'a ka dumuni. Mayimuna o n'a kɛ kulubɛlakaw ka baara ye o ye parce que olu ka keleya barika ka bon ka taa sinaya kɛ fɔ ka fɔsɔnni kɛ i sinamuso ka dumuni na ale kelen na se ka ko ninnu bɛɛ ku wa mais an balimamuso min sogora k'a ye ko a sinamuso ye fɔsɔnni kɛ ale ka dumuni na
bon n'a y'a sɔrɔ fɔsɔni kɛlen dumuni na ale ye dumuni in kɛ komi a ma o walawala nka n'a y'a sɔrɔ a kɛlen ka dumuni k'a fɔɔnɔ na yarɔ n'i ye poison min dɔrɔn i fasaw ni farikolo bɛɛ bi sa fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ a kɛlen k'a min farikolo sɛgɛnna fo a fɔɔnɔ na joliw ni fɛnw bɔra o b'a yira k'a fɔ a tigilama bɛ na nafoloba sɔrɔ nafolo min cɛya bi fɔsɔni y'a dimi ka se degré min na nafolo min cɛya bi se o dimi degré ma nka ni fɔsɔni minni sisan n'a ma fɔɔnɔ fo fɔsɔni in tora a kɔnɔ ten o b'a yira kɔnɔguwan ko ba bɛna bin a tigi kan a yɛrɛ tɛ min dilan cogo dɔn fiyewu o ye an balimamuso in ka sogo kɔrɔ ye. mais n'o y'a sɔrɔ a dabɔra mɔgɔ min kama o m'a dun a den de y'a dun. voilà bon n'a y'a sɔrɔ a sinamuso ye fɔsɔni laɲini ko a b'o k'ale kɔnɔ mais ale ma fɔsɔni in sɔrɔ k'a dun nka den y'a dun ale den y'a dun o b'a yira mɔgɔ dɔ bɛna a laɲini ni juguman ye nka o bɛ kɛ sababu ye ale yɛrɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ min ka bon kosɛbɛ o b'o o ɲɔgɔnna fɔ. an ka maa sabanan o ye cɛkɔrɔba ye ale sogora ko dɔ ye muru di ale ma. bon muru k'a sogo k'a ye ko muru dira i ma cɛkɔrɔba fɛ n'a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba in ni dutigi don a nana sogo k'a ye dɔ ye muru d'a ma o b'a yira k'a fɔ a bɛna cɛlamɔgɔ dɔ sɔrɔ walima a bɛna jigi dɔ sɔrɔ jigi min bi jɔ n'a ka ko caman ye i b'a ye kuma dɔ la i bɛ mɔgɔkɔrɔba dɔw yɛrɛ dɔw bɛ bɔ fan dɔ fɛ ten ka sin ka na biye d'u ma ko n bɛ n'i bila ka taa heji la donc ka sogo k'a ye cɛkɔrɔbala mɔgɔ fɛ k'a ye dɔ ye muru d'a ma a bɛ hɛrɛ balalen fɔ jigisigi balalen a b'o fɔ mais ni a nana sogo k'a ye muru dira ale ma nka ale yɛrɛ y'a bɛ k'a bolo tigɛra muru in fɛ o kɔni o b'a yira k'a fɔ a bɛna taa bala ko dɔ ɲagamilen don u b'a fɔ ko fɔ ale de ka kɛ o kiri tigɛ bɔla o seereya bɔba ye parce que mɔgɔ min fana bɛ yen n'o nana sogo k'a ye ko muru b'ale bolo nka a tigilama ye cɛgana ye a tigilama bɛna muso sɔrɔ muru bɛ o kibaruya damadɔ fɔ. mais n'o y'a sɔrɔ muru in dalen wolo a tigi kɛrɛfɛ. bon ni mɔgɔ nana sogo k'a ye muru b'i kɛrɛfɛ ten dɔrɔn nka e ma baara foyi kɛ muru in na i kɔni ɲɛ bɛ muru dalen la i kɛrɛfɛ ten dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ a tigi bɛna jigisigi sɔrɔ ko dɔ la o tigi o kɔni ye mɔgɔ ye hali ni fantanya kɛra o tigi la cogo o cogo kungo fɛn o fɛn min na sababu dɔ bɛ sɔrɔ ka o kungo dilan ye muru dalen i kɛrɛfɛ sogo la a bɛ jigisigi ko fɔ a bɛ jigi ɲuman ko fɔ. an ka maa naaninan ale ye musolamɔgɔ ye ale sogora porofɛti denmuso de la fatumata zarawu. mɔgɔ min sogora porofɛti denmuso la sirifu don wa ou bien kɔri bamanan tɛ bon n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min sogora ka porofɛti denmuso ye ni sirifu don walima a mana kɛ bamanan ye porofɛti denmuso yeli o bɛ dusukasi dɔɔnin fɔ nka a denmuso min ko don komi a denmuso fatumata zaharaw de ko don ni mɔgɔ min sogora ka fatumata zaharaw ye o b'a yira k'a fɔ ni muso furulen don ale cɛ bɛna fatu ka kun a ɲɛ a fa fana bɛna fatu ka kun a ɲɛ o kɔrɔ ye a b'a fa ni a cɛ bɛɛ lada o kɔrɔ ye mɔgɔ min ye o sogo fasɔn kɛ a fa bɛna fatu sɔɔni furucɛ fana bɛna fatu kuma la surunyana dɔrɔn o mɔgɔ fasɔn a bɛ filiya sigi denmisɛnya na o kɔrɔ a tɛna kɔrɔ ani cɛ in tɛna kɔrɔ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ fatumata zaharaw yeli muso furulen fɛ a bɛ o ɲɔgɔnna fɔ nka mɔgɔ min ni o tɛ muso furulen ye fo muso gwana don n'o nana sogo ka fatumata zaharaw ye o b'a yira k'a fɔ a tigilama bɛna furu sɔrɔ ka bɔ cɛ barikama dɔ yɔrɔ nka furu in laban gɛlɛya bɛna taa don a rɔ fo faraɲɔgɔnya bɛna sira fila la o fana ni cɛ in ma fatu bon u bɛ fara ɲɔgɔn na cogoya don halisa fatumata zaharaw ka kibaruya mɔgɔ min sogora ka fatumata zaharaw ye a bɛ gɛlɛya fana kofɔ tuguni mɔgɔ minnu bɛ taa ka segin kɛ i nɔfɛ o kɔrɔ ye i yɛrɛ teriw ani i kanubaw i bɛ sɔn ka gɛlɛya caman sɔrɔ olu fa fɛ o ye fatumata zaharaw ka kibaruya sogo. n'o y'a sɔrɔ a kun sogora porofɛti yɛrɛ la. voilà ne a sogora porofɛti la komi o tɛ a ka ɲininkali kɔnɔ donc a nana sogo ka porofɛti yɛrɛ ye a y'a ye porofɛti nisɔn ka di ale bɛ ka seli a kɔfɛ wala ale ne a bɛ ka jɛ ka baara dɔ kɛ
o b'a yira a tigilama ni jogojugutigi don a jogo bɛna ɲa fɔ mɔgɔw bɛ kabakoya la nka n'a y'a sɔrɔ a tigilama bɛ jogojugu kan o tuma a tigilama bɛ jogo ɲuman kan o tuma maa ɲumanya yɛrɛ bi sɔn ka bange a tigilama la o ye an balimamuso ka sogo kɔrɔ ye. An ka maa duurunan ale fana ye musolamɔgɔ ye ale sogora k'a ye k'a binna kɔji la mais ji in kun ye finman ye. Bon ni musolamɔgɔ in a ka sogo ka komi Maimuna y'a fɔ cogo min parce que ne yɛrɛ tun ye nin ka telefɔni ka sɔrɔ nka a ma walawala Maimuna ta in na a y'a ɲɛfɔ fɔ cogo min na a ko ale sogora k'a ye ale tora taama na dɔrɔn ale taara se kɔji dɔ ma kɔ in ji kɛra ji siranin 3 ye i n'a fɔ kɔji don nka a tilalen don tɛmɛsiraninw b'a la k'a kɛ tila 3 ye a ji bɛɛ fini don ale bɛ ka taama siranin min fɛ ale tiɲɛnɛna k'a bɛna bi ale yɛrɛ bira ale bitɔ ale ka telefɔni bɔra ka bi bɔgɔrɔ nka ale sera ka telefɔni nin sɔrɔ mais ale ko k'a bɛ wuli cogo o cogo ale ma se ka wuli mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka tɛmɛ n'ale ye min wele ko kana ale lawuli olu tɛ k'ale ka wele k'a mɛn fo kamalennin 2 tɛmɛntɔ olu ale y'i bolo bɔ olu k'olu bɛ ale lawuli dɔrɔn ale kununa mais an b'a yira an balimamuso la k'a fɔ mɔgɔ min sogora ka ye kɔji da la kɔji finman don surtout kɔ in ye bolofara 3 ye nka a bɛɛ fini a bɛɛ dusukasi ko 3 fɔ min bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ a la yɔrɔnin kelen ale yɛrɛ tɛ se ka solution sɔrɔ a la ka misali di o kan ni an bɛ jamana min kɔnɔ bi gɛlɛya dɔɔnin bɛ yen i n'a fɔ nafoloko gɛlɛya dɔɔnin bɛ yen bon a ka kɛ i sigilen tora dɔrɔn ci nana ka bɔ so ko k'i ka musokɔrɔba man kɛnɛ dɛ sɔɔni ci nana ka bɔ côté wɛrɛ fɛ ko ko i tɛnɛmuso yɛrɛ fatura o sɔɔni ci nana ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ko wɛrɛ bɛ yen e ka kan ka taa nin bɛɛ lajɛlen la nka moyen t'e bolo bon i kan ka juru ɲini maa minnu fɛ e kan ka wari hakɛ min ɲini n'i kan ka 2000 juru ɲini e bɛ ka juru ɲini min fɛ hali 100 t'o bolo sogo façon ni m'o ɲɔgɔnna kibaruya fɔ k'a ye a bɛ ka maa minnu bɛ ka tɛmɛ ale bɛ k'olu wele maa si tɛ k'a jaabi ale kan ka dɛmɛ ɲini maa o maa fɛ cogoya tɛ olu si bolo dakurunya kelen dɔrɔn ka sogo k'i ye kɔji nɔgɔlen na a bɛ dusukasi ko fɔ nka kɔji 3 in o bɛ dusukasi 3 fɔ min bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la yɔrɔnin kelen telefɔni min bira o b'a ka sogo yɛrɛ kibaruya latigɛ dusukasi ninnu ci de bɛ na telefɔni fɛ a bɛna wele de ka ci ninnu fɔ a ye ci min ko min ɲɛnabɔli bi gɛlɛya bolo o y'an balimamuso ka sogo kɔrɔ ye. N'o y'a sɔrɔ ji in kun ye jɛman ye mais a ye maa minnu wele olu nana ka jaabi. Voilà n'a y'a sɔrɔ ji nin tun ye ji jɛman ye o ye dɔ nin kɔntrɛle o b'a yira k'a fɔ a tigi hɛrɛ ko 3 bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a la misali la n'i ye jagokɛla ye sisan e bɛ ka fɛn min feere mɔgɔ dɔ ye wele kɛ ka bɔ an k'a kɛ Segu ko ko ne mago bɛ nin fɛn in caman na dɔwɛrɛ ye wele kɛ ka bɔ Buguni ko ne mago bɛ nin fɛn in caman na k'a i nana se kɔ mɔ nka ji jɛlen don ji bolo 3 don o bɛ sɔrɔ kɛda caman 3 sɔrɔ kɛda 3 fɔ i ye mɔgɔ minnu wele olu y'i jaabi o b'a yira e fana marché mana caya ma e bɛna mɔgɔ dɔw de wele o karisa ne yɛrɛ fana mago bɛ nin fɛn in na yala i bɛ se ka taa nin di yan wa donc o b'a yira a tigi ka affaire bɛ ɲɛ a bolo kosɛbɛ mais n bɛna dɔɔnin fara o sogo in kan komi n'a mɔgɔ dɔw bɛ yen olu b'a yira an na tuma bɛɛ k'u sogora k'a ye kɔji bɛ ka woyo ka tɛmɛ u ka du kɔnɔna fɛ ko mɔgɔw caman bɛ ka n'u min o la ni mɔgɔ nana sogo k'a ye kɔji bɛ ka woyo k'i ka du cɛ ci mɔgɔ caman bɛ ka min o ji la ni a tigi ye nafolotigi ye wala maa kalannen don o b'a yira k'a fɔ a bɛna jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ serve ale fɛ nka o sogo nin contraire ye mun ye ni fantantigɛjɛ dɔrɔmɛ tɛ maa min kun n'o nana sogo ko kɔji bɛ ka woyo ka bɔ k'ale ka du cɛ ci ka bɔ fo a tigi ka sarakati yɛrɛ de bɔ n'o tɛ o b'a yira k'a fɔ a tigi bɛ sɔn k'a furumuso furu sa walima a bɛ sɔn k'a denmuso dɔ gɛn ka bɔ du kɔnɔ k'a sababu kɛ jɛnɛya sababu ye parce que kɔji ka fanda ka du cɛ ci ka tɛmɛ o mɔgɔw bɛ ka serve o la o tɛ kɛ kɔji wɛrɛ foyi ye muso kɛra tulonkɛla ye denmuso kɛra tulonkɛla ye o de la an y'a fɔ kuma daminɛ ko il faut faire très attention pour les rêves ba bɛ fɔ cogo di an tɛ tubabu kan mɛn sogo la mɔgɔw ka kɔlɔsili kɛ sogo kɔnɔ ka dun dɛ sogo tɛ tulonkɛfɛn ye
an ye fɔlɔ min fɔ n ko nafolotigi ni kɔji bɛ ka tɛmɛ ale ka du kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka min mɔgɔw bɛna ji ta o b'a yira ale ka sɔrɔ in a bɛna maa caman nafa n'a ye nka fanda mana o sogo fasɔ ye fanda tɛ se ka maa nafa ni fɛn wɛrɛ ye ni denmuso ɲuman b'a bolo dɔw bɛna 20 di dɔw bɛna 100 di u bɛna donc i ɲɛ bɛ sogo bɔyɔrɔ la ɲɔgɔn na donc mɔgɔw kana sogoko kɛ ka yɛrɛ sagokɛ ye n'o tɛ dɔw ka kuma don ko fɛn dɔ dɔnbali b'a yɛrɛ saraka dɔw bɛ ala k'an kisi o ma Maimuna ni maa wɛrɛw ka ciw fɔra i ye i bɛ se ka olu fɔ an ka olu jaabi bon an balimakɛ dɔ kɔni an na waati an balimakɛ dɔ fana an n'ale bɛnna a y'a yira k'a fɔ ko a sogora k'a fɔ ko ale dɔgɔnin de sogora dɔgɔnin sogora k'a ye ko ale bɛ ka papaye turu ale kɛlen ka papaye turu papaye nin yɛrɛ wulila f'a denna dɔɔnin sanba dɔ nana papaye kan san nalen papaye jɛngɛnna dɔɔnin a jɛngɛnni jamakulu dɔw de bɔra ko f'u kana papaye nin tɔ kari k'a ju bɔ k'a fili mais jamakulu wɛrɛw nana ka o jamakulu dɔ nin kɛlɛ an b'a yira an balimakɛ la k'a fɔ a ka sogo in kɔrɔ ka di kosɛbɛ a bɛna ko kura dɔ daminɛ ko min bɛna ɲɛ a bolo kosɛbɛ mais a ɲatɔ jugulama dɔw b'a ɲini k'a tɔgɔ tiɲɛ i n'a fɔ misalila an ka kɛ ni Maimuna yɛrɛ sisan ne nana dɔ nana mobili ɲɛnama ba den mɔgɔ dɔw bɛ wuli k'a tɔgɔ tiɲɛli de daminɛ o tɔgɔ tiɲɛ in de ye k'a ɲini k'a ka papaye ju bɔ jamakulu wɛrɛ minnu nana ka na o dɔ nin kɛlɛ o ye minnu b'i tɔgɔ ɲa dɔw bɛna fɔ ko ko Maimuna yɛrɛ ko madala ni nin tɛ nin ko fasɔn na dɔw b'a ko ko kana nkalon da muso la yɛrɛ ko nin kuma dɔmɔ ko nin ye wari ɲinina nin bɛ tan donc an balimakɛ ka sogo a bɛ o ɲɔgɔnnaw de fɔ ni ala sɔnna ma an bɛna bi sogo kɔrɔfɔ jɔ nin yɔrɔ la nka a kana taa yɔrɔ la bamananw ka tɛmɛfiɲɛ dakurunya kelen an bɛna o lase bi bi an bɛna kuma bamananw ka tɛmɛfiɲɛ min kan komi an y'a yira k'a fɔ bamananw tun bɛ kɔrɔ ye fɛn kelen kelen bɛɛ la mais a bɛ émission fila bɔ an ma se ka tɛmɛfiɲɛ ninnu kɛ ka da waati n'a koron cogoya kan bi an bɛna kuma tɛmɛfiɲɛ min kan o ye soni ye bamananw tun ka jate la soni fara n'i b'a tigɛ tigɛdonw de tun b'a la n'i y'a tigɛ fɛnɛ tigɛ cogow tun b'a la n'i y'a tigɛ fɛnɛ a ka kan ka bɔn fan minnu fɛ olu tun b'a la mais an b'a ye bi in na mɔgɔ caman bɛ u bɛ sin ka soni fara tigɛla dɔw ka métier ye soni tigɛ u b'o nɛgɛnintigi kewu u bɛ sin k'o tɛmɛ dɔw wele ten ko soni tigɛla na yan u bɛ dɔrɔmɛ 10 bɔ ka d'o ma ka soni tigɛ cogo t'a la tigɛ don t'a la bila yɔrɔ t'a la bamananw ka tɛmɛfiɲɛw la olu ye ko kɔni ye soni fara ale ye adamaden ka nafolo ginoma yɔrɔ dɔ ye ni i bɛ soni tigɛ n'a y'a sɔrɔ bamananw ka jate la n'i ye fantantigɛjɛ ye o tigilamɔgɔw tun bɛ u soni tigɛ sibiridonya tubabuw ko samedi ani arabadonya tubabuw ko mercredi nka mɔgɔ minnu ye nafolotigi ye bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la olu tɛ soni tigɛ samedi ani araba nka olu b'a tigɛ tɛnɛndonya ani alamisadonya wa olu b'a tigɛ fɛnɛ sɔgɔma joona fɛ nka mɔgɔ minnu ye fantantigɛjɛw ye bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la ni olu bɛ soni tigɛ u b'a tigɛ samedi ani arabadonya nka u b'a tigɛ ni lazara tɛmɛna n'u y'a tigɛ fɛnɛ u bɛ soni bila yɔrɔ dɔmɔdɔ la u b'a bila ɲamanton jukɔrɔ o kɔrɔ ye ɲama bi bɔ yɔrɔ min saa kalo 12 ɲama mɔ yɔrɔ don u bɛ t'o yɔrɔ dɔ wɔgɔbɛ ka soni don o jukɔrɔ walima yɔrɔ min san kalo 12 sumaya tɛ ban a yɔrɔ la i n'a fɔ ni yiri dɔ don san kalo 12 yiri min bɛ sɔn walima ni kɔda dɔ ka surun a la u bɛ taa soni don o yɔrɔ la o sababu ye mun ye maa o maa bɛ yen n'i b'i soni tigɛ don t'a la tigɛ yɔrɔ t'a la bila yɔrɔ t'a la o tigila maa bolola nafolo basigi mani wa hali ni a ye nafolo sɔrɔ a ka nafolo caman bi tiɲɛ cogoya wɛrɛw la a bɛ nimisa minnu na i b'a ye dɔ bɛ yen n'a ye 1000 sɔrɔ san n'a sigilen tora kare kun na fɛn o fɛn tigi ma tɛmɛ a bɛ fɛn dɔw san sɔɔni a yɛrɛ bɛ nimisa i b'a sɔrɔ ale bɛ fɛn dɔw san 200 yɛrɛ k'o fɛ a b'o feere 50 parce que ale y'a san a nimisara a nafa t'a ye mɔgɔ min bɛ soni tigɛ u tɛ don k'a la u tɛ kɛyɔrɔ k'a la o b'o ɲɔgɔnna se mɔgɔ ma bon mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i ye soni tigɛ n'i bɛ i soni sutura o kɔrɔ ye ka taa don dingɛ dɔ yɔrɔ dɔ la yɔrɔ nɛmɛma dɔ wala ɲamanton kɔrɔ
mɔgɔ min b'a soni tigɛ n'a bɔ ɲama tɛ ban yɔrɔ min san kalo 12 yɔrɔ min ye ɲama mɔ yɔrɔ ye mɔgɔ min bɛ soni tigɛ ka taa don ye kuma bɛɛ o tigila maa bi sa bada a tɛ sa fantanya no a tɛ kɔlɛ a da yɛlɛmɛ la bada ne seko de ko ten mɔgɔw ka kɔrɔbɔ ni nkalon don k'an wele min bɛ yen n'ale fana b'a soni bila nɛmɛma yɔrɔ i n'a fɔ sumayama yɔrɔ yirisun dɔ ji tɛ ba min ɲukɔrɔ o tigi tɛ kɔli jigi la fiyewu hali o tigilama ni ko donna i n'a cɛ i y'a minɛ k'i bɛ taa datugu kaso la i jo yɛrɛ don ko in nka i b'a ye maa dɔw bɛ sɔrɔ min bɛna don a tigi jigi kɔrɔ ka ko in dilan k'a bɔ yen o tuma bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la soni tigɛcogo b'a la tigɛdenw b'a la a tigɛcogo n'an ko an bɛna o bɛɛ walawala waati kana n'an ta an tɛgɛ mɔ nka kuma in nafa kosɔn an bɛna o fɔ sake ni fantan n'ale b'a soni tigɛ fantantigɛjɛ a b'a soni tigɛ an ko a b'a tigɛ samedi ani araba nka lazara kɔfɛ ale b'a soni tigɛli damina a bolokɔni fitinin numanfɛla bolokɔni fitinin na ka na laban bolokɔni kumaba nin na nka min ye nafolotigi ye an ko o b'a soni tigɛ alamisa tɛnɛndonya nka sɔgɔma joona fɛ o b'a soni tigɛli damina kininfɛla bolokɔni kumaba la ka taa a laban bolokɔni fitinin na ne a b'o kan a si bi taa ban k'a to a ka nafolotigiya la k'a to bonya la k'a to sutura la fandankɛ min fana n'an ye kɛcogo min fɔ ni o b'o kan a fana ka fandanya in bɛ duga k'a ban ni fandanya banni bɛɛ kɔrɔ tɛ ko miliyɔn ka k'i kun de nka i kɔni n'a y'a sɔrɔ a tigi t'a balo sɔrɔ baloko gɛlɛya kɔni bi ban ka bɔ a la pewu a bɛ kɛ waati bɛɛ dɔw bɛ malobɔrɔ d'a ma waati bɛɛ dɔw bɛ fɛn dɔw d'a ma o tun ye dakurunya damadɔ ye bamananw ka tɛmɛfiɲɛ kan an ye min lase aw ma bi mɛ ni ala sɔnna don nata an bɛna kuma tɛmɛfiɲɛ min kan o ye kun di cogoyaw walima kun digi cogoyaw ye ni ala sɔnna don nata an bɛna kuma o kan nin tun ye a badenkɛ ani a dɔgɔkɛ n'o ye abudramani jɔkolon konatɛ n'u b'a wele ko seko n bɛ bɔ banankɔrɔ senu telefɔni nimero 79 49 72 37 an tɛ se ka wuli ka bɔ kɛnɛ in kan n'an ma an denmuso a n'an kɔrɔmuso n'o ye nafi duguru ye ni bolibana ka don nka ale yɛrɛ sigilen don faransi a den tɔgɔ ye ko chaque ale bɛ ayisa a den tɔgɔ ye ko ayisa ale bɛ émission in lamɛn waati bɛɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ nafi fo faransi sigi la ko ala ka sigi ja a la a kelen tɛ a n'a teriw bɛɛ an ka foli bɛ a n'a teriw bɛɛ mɔgɔ min tun bɛ k'an ɲininka sogo kɛnɛ kan o ye an balimamuso ye Mayimuna Tɛnɛ Danbele a yɛrɛ nisɔn ka di min bɛ kamera la k'an jira aw la o tɔgɔ ye Bazu Mayiga kɔrɔbɔrɔden min don a fana bɛ se a ka baara la mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen k'a dɛmɛ n'o ye Awa Tarawele a dɛmɛ maa wɛrɛ min bɛ ordinateur kan fɛn o fɛn lɛtiri minnu mina k'o reçoit walima foyi kana tunu o tɔgɔ ye Fatumata Kɔnɛ u b'a wele ko Kades aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu